Aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka bin dana doyen na utokalo tile 16 samba fila ani mugan ani kelen kunafundi gafew lakali wati de selefleni ambalmaw mi kunafundi gafew lakono kuma anya kanu min bi talike ka tandene fo se jumadon ma ka se ka akono kuma lakali awye abse ka famia soro jamana kunafun la chugumna olamba befo dante folimina malikono ani malikoka an lamene do radio Joliba ka keme ani kelen segu kaw fe no olambi segu kaw bele jele foni wati na minu mi kan lame mimi talike bamananki fokata se amdalai pelingana bugufie medin dar salam minu bi kan lame ni wati na ambu bele jele fo dante folimina ku beni soma ku bisimila ani malik fanta anani bele jele anti nyine mashiko amba foina o bisimila kuna fundi gafe ulu lakali keneka gafe ula kumabawula bilbilbaw limano amna jira kafo gafu ya jira kafo mimbi talike biso mala nan denere ajala kafo nyonda mimbe nuka mako diplôme d'études fondamentales ni OEDF ko o damina biso mala na adamina nga limano ajala kafo halisa lokol karamo ni jamana nyemo be nyon sama la mimi talike uka hakew nofe oni jatemne ke kabi utukalut le temps ani flat menina lokol karamo ku barabla do damne ajala kafo defu min damne na somadena ko abike sanga lokol karamo luka laini famba o keleno ka baraw gele akosre o mimbi talike ministry mimbe nale dine ministry de manaw Muhammadu Kone ale nyefoli minke kosa ina ni maw hakili bala na kuma cara kosre dine kuma dine bunakuka limana miye chrétien dine tigala elo wati dola olu boraka fo ministry kwa ka segiko nga ko ministry ka kuna funi laba menuni ayodi ara ajira ka fo ko ale mogote maka kuma minu no be se ka ale bo ka sira ka ale kuma mifo ale bado ayafo kumina amina ndado ala limana tunafundi selami dadu kuma were ula ka jira ka fo ni watina mimbe talike afura ko barakelaw ka sarabela jele ka kekelenye ni ukama ko harmonisation des grilles salariales mimbe talike lokal karamo ka la fasali kulba marobe ni oye sambu jaje fofanayi kwale sharami ni alaya lawaliya ko alaya ko tagatana cour suprême na wala sa ka sega bali chugumina limana mimbe talike tunafundi selami ya jira ka fofana minye balo toni ba sabaye ko dira segu kaw fe no premier ministre ka tama min kera ko sayna do kun laban yere la hali mimi talika premier ministre kelen limana akatama kum konala ko kuma taxi mimbe segu izin mimbe nabe kori bama ile maka ke fini ajala ka fo milliard ngafo million chama obina do ko fana dafe mimbe talike kuna fundise won ya jira ka fo mimbi isa sinago ale la fasadi kulu nyama anga barakero mumbe no dera shinu defemu o nyama do ajala ka fo bi ale kan ye critique la mo nyama sabu akunya jira ka fo ko na furo do be min do na siraba dlalula wali mana na biti jo milliard keme ani binani nyona la ko adito go mani limana ni de kuna funu la bakru mbadama do ye amna laje kaminu wala awye yani watika anta atrema kuna fundi selembe nonga makuli soir de Bamako ambi fasiri damne ni ale limana soir de Bamako ale kumana aya jira ka foni watina mimbi talike defu nyonda ni oye diplôme d'études fondamentales limana ka damne na bi sogmadaina jamana fanta ani nani bele jele le ni jatemne ke communiquer mi ni o kera anga ministre sofe mimbe kalango kunya bele jele kuna utukalu tile 10 juma temenina limana ukajira ngafo mimbi talike juma temenina utukalu tile 10 ani saba ka foko bindene utukalu tile 10 ani woro defu nyondan ko abidam ne jamana fanta ani nani bela jele ni jatemine ke samba flani mbani kelen defu ode kodo wala kuna funi mina dira ministre so infani o ministre de l'éducation nationale jarala ka fo ni watina limana syndicat minumbe ni oye lokol karamo ka la fasali kulubai obenyon soro syndicat bami kono no synergie des syndicats signataires du 15 octobre ajala ka fo hali sisan ko signyonya ani kuma nyonya obe uni gouvernement che nga ajala ka fo wati laban yela kuma nyonya min temena unyonche dokun temenena ko bema soro uni nyonche limana ulaini munye abela jile uka hake mimbe ni oye sharia limana sharia min tara jamana fe uka mako article 39
lokol karamo jo kande ko fuka article 39 ala waliya ni jatemne ke ko yere gelaya yira yoromina facilité semaine le soir de Bamako ka fola le mana wati mina premier ministre Shogel ko kala maiga ali yera CNT mawnya maka ka bara buluda nyefoni oye programme plan d'action du gouvernement et PAG yoro ode senfe premier ministre ya jira ka foko article 39 ko min fleni le mana ko ama wa dankari foitna ke article 39 la onga le mana hali sisa lokol kamo ni famo dumenyo sama la o kodala o fuga na ke yere nyon san laba nyonda minumbe ni ulube senani watina le mana o kele do sababu gelea donné do nyonda nuna o ministre ka communiquer konnala le mana ko abibela jele de wele fenfe be ko dabi kalankola imana ke lokal den somayo imana ke lokal karamoyo imana ke jamana nyamayo le mana ko bela jele ka isendo kalankoina secrétaire général mi rabbi ministre son togola ni oye kinan agade dai ale ajira ka fo wala sa nyonda sa laba nyonda olu bi se ka ke bunya ani karama konna la tsugonina ko jamana na deme ba no partenaire ni ko lu kelendo ka wuli ka jo bela jileke wala sa lokal karamo bi se ka famille ke tsugonna o de yere fana no goni fe lokal karamo kunya jira ka fo ko be murtili farda ni oye désobéissance civile jala ka fo do kun labayina ukunyo bolodanga ku fana communiquer doke ka fo o murtili bolodali mini nuka mako désobéissance civile mana ku ya abo adokoro ya bo manga uka barabla koni otina bo adokoro barabla bito sena nga ka fo de ubina ye kalayoro la ka fo kalando tinan do klasu ko na ka kalanke ka kalayoro datugu o koni o borama nga uka hakemi no ye gravuye le mana ko o bito sena fami wati na ecosystem ale nouvelle horizon kelen konna la limana ambura ka fo sisan ministre min be na ale banga dina ko kuna limana ay kuma mi fo na e bela jele blaka ire nyinga ka donc ka fana so la mali dina bela jele kema ka nyon so anga jamana konna la ya abi fo mi ko pay like limana wodi sababula min be talike ministre ni kama ko Mamadou Kone limana ay kuma mi fo ni akira sababu dine chama di banga jamana konala dine nu chama be bora ka ika felaw fo ka jira ministre la ka fo ko minye mali jamana jamana te ko dine kelen de ba konala jamana te ko dine kelen de be asago ke wa jamana de do limana mini dine bela jilebe signoya la konala o kera sababu mali o make sababu ka anga sigi bali o make sababu ka gela fudu ani ngonche yoro ko sayna mau cara ko sebe facility sebe lu soade Bamako ka fola ministre mini alay Mamadou Kone na abora ka jira ka fo atelier mini o kera au conseil islamique tokola ni o la cellule mimbi talike ministre kuma mi fo akay na fo ye gabakuru fli turu chala limana o bela dile ko ni tafo akula ka fo de ko sharia islamiyya togola limana ko ka labato walno ka do bala mali ko nala yanno krasawi dine chaman be ulu wulla ka nyefolike ka fo ministre ay kuma mi foni limana ko bina fo ay la woshi wera taranyeshi dine toma onga limana ko sima ministre mbo adabulo kade no ye Mamadou Kone ko sayna ko abora kala seliminke akwale ministre kale jamana de bela jele de ka ministry wa dine fefe mali konala ale uluga ministry fefe ko idale danabayo ite dinalawo ibe dinalawo kale bela jele ka ministry nda minum bala ko ka kuma fofofo ka fode ale ni kuma mi fo mai ale badu dine wara la ka dine wara toy limana ko ale to umma ko falun jati wa mamunun do unu ka kuma langulun uka atakabo alika aletina sego ko aletina alega kuma teke ina fo kuma wara ko ka mawbla nyona ale ba don ay kuma mi fo ka fo de ko kololo wara bala ale ma dabo o kama ay kuma ndabo min kama ka fo shara kala batu malla ama dabo o kama ni bi kenawo keneka ika oluka dine kuma fo ale ya dabo de kama limana fasidi sega le swadu Bamako ya jira ka fo mamin du manga jamana ndo limana wa fasidi sega era kele duka ngalike ministre ni kuma mi fo yalma atna ta wulo kuwerela limana ka mau karika du nyona wa ala kan kisho toroma de mai ni ayini mbo swadu Bamako kono au bunya bi ala nambura ino ami do fasidi sega l'indicateur du renouveau ale kono
indicateur ale kumana limana indicateur ya jira ka fo ni watina min bi talike anga premier ministre no Shogel ko kala maigay limana ko ale ka tama senfe min kera segu marala ajira ka fo min balo toni ba saba balo toni ba saba nyona ko dira segu wala sa kongo obiseka kele chomina ajira ka fo balo nu limana abela jile dira segu mara de la indicateur du renouveau ka fola segu mara yoro munde ni obetalike segu du konna bala minyi segu du konna jala ka fo toni keme duru ani binani ani woro o dira yinno barawli ale marala barawli cercle la toni bishegi o dira yinno miye bla cercle ajala ka fo toni keme nani ni binani duru o dira yinno min bi talike masina cercle toni keme woro ani binani ani shegi o dira yi nyono cercle fana ajala ka fo toni keme shegi ani biduru ani konoto o dira yinno san cercle toni keme fla ani bioro ani fla o dira yinno ka kunche tomia o cercle toni keme ani biwolo fla ani nani o dira yi ni ya be faranyonka abita jo toni ba saba ani ta ani nani de la mi na tlatlara kunungu carrière segu ale marabolo bele jele konala limana uninte dore anga jamana nyama ka felado wala sa balu ko geleya min banga jamana kono ani kongo min be maula fu sigaro la ka sawu kella kana baliya limana jamana famaw de anyini ka se jamana de ma fu sigaro la unu deme baw ina fo programme harmonisé nu kama ko SILS oni ademe bawara minumbe no programme national min yeshine do balo ko gela kelalima limana ani système d'alerte précoce ni o e chakadai mimbe la seliere ke jona wala sa mauka gela mimbe mauka o kaseka do jona ko jamana nyema unu deme bawde ni baranke ani ONG chama limana wala sa kaseka ni balo nontla wala ministre mimbe nali yere be ministre jorola ana ale de commissaire à la sécurité alimentaire anga balo ku bela jele kunya bale de bulu ale ka nyefolu la balo din keneka de mano ay wele kambla min jakulu mimbe ni ulu blambe balo tlalila o kala je ka balo nun di a di chogola sabu jamana famo be wuli ka do fenfela ni adabo kunde jamana de umse ka balo soro noya yere la chogomina ikrek dunya ale de ka fasiri do limano anya bo indicateur du renouveau kono anya fote kuma damne fanana limano indicateur kilin konna la mami be nanga mako sambu jaje fofana ale be mimbe talike lokol karamo wala fasali kulubambe no synergie oni watina avec conseil national de transition kono je kulu mimbe no be député joro la nga jamana kono bi o sambu jaje fofana limana ko aye wulika joke ka cour suprême secret jamana famaw ku ye ordonnance ni o ye ordonnance numéro 2021-003 PTMRM min traje kalot le temps ani woro samba flani wani kele limana o ye sharia ni o be jamana furba barakela bela jile ka saraka dalake ko mima ko harmonisation de la grille salariale ira lokal karamo yere ka kele famba be ni grille ko indeka ajala ka fo lokal karamo be barabla yere la ni watina keme flani bishegi ani shegi ubo barabla la ani ukmo ko maledo minye examen san laban examen nui ka bela jili ka afuranu tiga koy obe talike waldiunga sere minumbe no notuye ka maraw bulukoro obe talike fana utiye kalankero la no ye nyondan kero ye yuka hakewi ube buka minu la fasani wati nuna yoro kabini yontem kala ini konala limana gouvernement ale jamana saraw bela jele ke kelinye imana ke statut tigiwo imana ke mina kelingaran kunnala akara jamana forba chakelawi akara collectivité yewo abela jele limana jamana ye ni bela jele ka saraw ka dala makenye wala saddo kana fusa doyi la limana ka tarawolo gela werela lokol karamo ka wulika jo wode be senani watina
l'école Kramo ka syndicat no syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre mami kumba kono no yi Sambu Jaje Fofana yi kwale yi décision minatara jamana nyema fe ko ka jamana de no yi forba barakelaw yi uluka sara ka ke kelenye kwa ya kota katana shara nyema limana ko ka shara ka akokari wala sa ulu yere kala ini biseka sabati chogomina tunafoni fla limana ayini mbo indicateur de niveau de kono bisomarena au bunyabe ni kunafoni na mbura ino limana amido face de semaine kono kama ko nouvelle horizon alekumana limana nouvelle horizon ajira ka fo miye modibo siribe far anka wuli nyamaba alebe tamana ni watina limana akira politique tonyo akira mama be ko idabi seka do jamana ko kunyala ko modibo siribe abe wuli ka jola wala saka politique ton segere ajala ka fo anga jamana ni watina politique ko geleya ba kono ko sebe odi la modibo siribe ko abe ka wuli ka joke ka nyeshi politique ton ma ina fo minye adema PAEJ o misali URD o fana misali ko modibo siribe atara num bele jele segere dorete limana ka sega hakilla falinke a shugel ko kala maga kunye la seliminge ko ka siga fodo buludanga jamana kono wala sa gelea fefe be jamana den ko beka seka ta itafo akeneka angomi mako assise nationale de la refondation de l'état mi premier ministre koranye noye modibo siribe alebe wulika jobba de la wala sa politique ton fefe banga jamana kono ka usegere ko seka do adakelen fe ko seka famia ani beka seka son wala sa assise nationale de la refondation de l'état fin akake jamana den bela jele felay beka seka dunda soro akokum konala asela politique ton fefe ma be kon fana yika fela fo modibo siribe be ya jirala ka foko minye ni sigini ulu tina fokuti ya kenega uma fo fana ko atike nga sigin ka ke limana jamana de beka seka ye akeneka makana fusaya maye maka hake do kana fusaya mataye beka ye akeneka ode ye ulu fana felai wa yoro ni wati na politique ton fefe banga jamana kono bela jele konkomane do ka transition laje hali tlekelen o kana fara akundamaka no ye kalutan ani sheginye wa uyo kuma fana fo minye muribo siribe ka jala ka fo assise kanga ke nga ulu nyebe mina ni somibe ka ke premier ministre fe no shugel ko kala maigai ka fo ko abi fe ka do fara transition akundamaka yoro shugel ere ka tamami nayo ke segu ko fe ko saina aya kuma fo sabu ayi dadwala aya jira ka fo ko ale na kante ko ka do fara transition ka walma ko ka do bala jamana denw de biseka yeni assise kelen keneka ni jamana denw ko ka do faraka fanana akechogodo ni jamana denw fana ko kana do fanaka fanana akechogodo aletina fo doka faraka aletina fo doka bo ala miye comité exécutif le parti adema togola ani URD na nyona nu ulu bele jele yu felawdi ko assise nationale de la refondation ulu felado nga transition kalutani shegin doka farauka ulu ko ni sikimeka ode ko fana fle dona mindi talike ale nouvelle horizon telin konnala ajalla ka fo barakero minde ni o Comatex SA seuka fe compagnie malienne de textile yoro ajura ni watina abe sankelen nyonabo ka sawuke na fuluko gelaya yere mi sogel ko kala maiga premier ministre ka tamam kera segu jamanaka limana ajalla ka fo ko sogel ko ile du bilbile bata Comatex barakelawi sabu ka jurumbe gouvernement la no sara nuyi ko million keme woro nyona kabina odi wala sa barakelaw ka jurumi be gouvernement la ka seka sara kera kibara duma ko sebe kuma mina akera siye segu gouverneur ko nola akera segu gouverneur yere nyana no yi Alassane Traoré akera segu maire nyana ni oye nun jaray le mana fukata se mimbi talike office du Niger PDG Abdul Karim Konate nu kama ko ampe sogel ko kala maiga ka kumawla premier ministre aya jira ka fo akatama min kera marakalam be wani nyono dembugu jabali ani ofisi maraburu bela jile konala akumbe talike de kata senekelaw ni wati na uka felawi mi sogel ko kale mi famia tama kono o ka fo tiere la nyono mara limano abilla kana balia konala ayo famia wa uye fenfe fa uka la inuna ayi la inunu bela jile tabala akwa bina barake ni kosiratikela wala sa lakana baliam be nyono mara kono
ani gelambe baloko nasra nuna o se ka kele chugumna o de senfe limana ajala ka fo bi Comatex SA ale min be Segu mara la yoro wala sa Comatex ka wuli ka jo baraka ke o ajala ka fo milliard fla nyona de be o kanga boka da wala sa compagnie malienne de textile nous comme Comatex SA ale baraka sega ke o betna sega saranga shogal koko ale kon bi layduta million keme woro ko ona di wa barakalaw ka saraminum be o fana na di wala sa minye Comatex baraka sega dam kuna foni fle limana ay ni bo nouvelle horizon de kono bi somadaina aw bonya bi ni kuna foni na nan tora fasid de seron ulu lakalli la limana ambi do minye indépendant ale kono indépendant ale kumana limana indépendant ya jira ka fo mimbi talike politique to membe ni ankama ko ni amake politique to folonga limana jereje kurudo mimbe Seru Mamadou Kulubali ale togola ankama ko benkan limana benkan kwani adema pe AEG ni nyonche ko adema no diden ka kuluye kwa atina ke inafo nyon sama obina do oni nyonche ka sabu ke muye yoro do ka kumala ko adema ka chebo limana ko be songa ke Seru Mamadou Kulubali de nga limana benkan nyoma no ye Seru Mamadou Kulubali limana alemina akabulika jobo yambe bi kosebe jamana konala ko do kun laban yere la kumbe Segu ko fe Segu jakulu do be minuni uluya asengoro madondo kosebe ko una deme akasega kwa sega faranyonga mi jamana kunti kalata na to nunye ulu ka soga nyon deme ka barake nyon fe minye parti adema ale mafalimba no muribo damele ale ya jira ka fo jamana kunti kalata na to nuna ko nyon mo buga mi fo ko nyon sama binado adema ani benkani nyon che uka chebo kula limana mi muribo damele aka fola ko adema chebo abibo adema re konnala wa adema tondi fie do atina ke mawre maminu mbala ko mi Mamadou Seydou ngafa Seydou Mamadou Kulubali ko bina ke adema ka cheboy limana ko amaw filledo mi ngon besina adema tondi na mafalimba bele jilebi nyogonyina ni watina wala sa uga mi talike uga chebo uga sega suwandi mi chemogo sangari ale min bi ni limana ani abifeka nyamaya kurawara so adema nyamaya la limana ako abi songa ke ale ma kelende no chemogo sangari nga ni jatemine ke adema ka section flene communicative la ni secrétaire général ale fana jira ka fo bi kuma minu temena uni benkanche limana kuma ni abena benkan do deka benkan minu ni jekulu flying ni oye Seydou Mamadou Kulubali ka benkan adema limana ubise ka baro ke nyon fe do na tawla chugumna nga otina fo ko uka chebo bina ke Seydou Mamadou Kulubali o fana te klinye kuna funu fle indépendant ya fo limana ale indépendant clean konna la wala saka kuna funu kunche ajala ka fo ko ni waliya do yi mi kera Bamako bananga bula ko ni made mi ale fure taraye mimbi talike bananga bugu commune sisila we sibiri temene utukalo le temps ani nani akira congé de konnala mi jibuli sirado ye limana maado do mimi ayira ka soro anitala wa main de la ka foko a très flacile ana bulo flacile wiyo de salo ka bo mi ji konnala janamu koni olu ani sapeur pompier ma olu kuna fonna ko strategela olu bika segasegelu ke ni wati nuna ko Senegal ka fe krenganela kaulak limana ko ni strabanga kasara do min kera camion do ani taxi do nyonche ko nga ka kera wulika jo badi Senegal ka ni malide do ni nyonche fo tajulu sara wera kuna bo ko strategela indépendant ga fola mi strabanga kasara ni ko ma fa borala sabu kunungo kari utukalo le temps ani duru kawla ko dugu konna yere la Senegal ka fe mali camion do ko ale jagarta do de temps ka kila ka ta yele mimbi talike taxi do ka de mana ko ma nani gorani kelen oni bonena
o kele ni Senegal kaw fe uluka Senegal kabe do wula camion nana malika camion fefebe ko Mali plaki boka walma Mali dembo kono limano ibaso bi wuli ko bi tajuru sarata o segere kuna fondi sram be nu kama ko Seneweb ale de kuna fondi ndi ene pana no ka soroka ata ni jatemne ke mamu be ni wula ka ulu segere a ko satire muna mamu be ni ulu fatura ko ta jona katanu do rasula nu kama ko El Haji Ibrahim Ngas kaulaka ale marabulo konnana yenno ko mega ta chogina ministre mimbe nale banga mimbe talike anga tamako kuna madam Damile Madina Sissoko ale ko ni Senegal jamana uye kuma nyonyo damna ko strategy la jona wala sa jamana flying teriya bani nyonyo che chogna limana akana ke tajru sara rei ambe kuna funi kuncha nini kibara dumanyi limana farkolo nyana je strategy la ajala ka fo Mali bulandulata anga musumani minumbe ni olu shite santan ani worobo ko olu wula kwa ujoni jonjon bayre ni jatemneke wati mina anga musumanumbe ni bulandulata na chamsemu fana minu shite santan ani worobo libana olu fana kumbe walamba kene kanu finali nga musumanu ala gerjige badi oluma olu koni walamba korota limana uni Egypte jamana ulu de masaranga shoke tala ajala ka fo anga bulandula tana musumanu limana kuyi Mali uye Mali sangorota jenye fe kosebe kuni ya shin wulun flana de mi yanga bulandula tana musumanu ye minu shite santa an worobo limana farafina bunakunka onde ye foloi wa onde be farafina be nyama bi be tre nyishinu do ama ka fo bulandula tana limana ko anyi jonjo baso min kera laba min kera ni no kera ani Egypte jamana nyonche bulandula tan strategie la chelu bioro ani shegi anyo soro mi Egypte jamana ye ulu bioro ani duro soro o kera sababu anga bulandula tan mbi no ye kia berte limana alemi yere jonjon saba soro ka tugunyona no kera sababu abfomi ko meilleure joueuse meilleure marqueuse meilleure triponteuse limana ayini jonjo saba bela jeli soro mingra sababu Mali ayi fana ye joro ba soro bi wati kelen fana anga chemseni minumbe ni ulube bulandula ta hukumu konala ulu fana mi Egypte kumika masara nga shonge tala nga jala ka fo anyi joro flana soro ula sabu kuru kelen pe ode temena ani Egypte jamana che bioro ani fla ani bioro ani saba ka jara ka fo Mali akila jigina ko jien walambaka no coupe du monde U17 FIBA 2022 limana ko anga Mali de jamana foloi mimina taye o keneka ene bana le ga fasiri do limana ambi kuna funi blani kaya ansira ka min soro kadi awma bi o yeniye ka fuka aw barkada amba fu akambe ni nyogona warema